Yesu i ka masaya tɛ ban, fo ka diɲɛ ban. Yesu i ka masaya tɛ ban, fo ka diɲɛ ban. Yesu i ka masaya bɛ to, fo ka diɲɛ ban. I ka masaya tɛ ban. Est-ce que mɔgɔ dɔ bɛ se ka fara ne kan nin wagati la ka Matigi ka ɲumanya n'a ka nɛɛma kofɔ, k'a ka fanga n'a ka barika kofɔ, k'a ka ɲumanya kofɔ, a ka kɛwale ɲumanw ka o fɔ? Yesu ka nɛɛma tɛ ban, a ka ɲumanya tɛ ban. Nin kalo kɔnɔ tuguni, a ye se di ne ma, ka fanga di ne ma, ka cogoya di ne ma. Ne nana a kɔrɔ k'a bonya. Ne b'a fɛ nin wagatinin fana kɔnɔ, i ka fara ne kan ɲɔgɔn fɛ, an ka Matigi ka ɲumanyaw welewele da. A ye ko min kɛ ye nin wagati la, waatinin fitinin ta, an ka Matigi ka ɲumanyaw kofɔ. Aleluya. A ka nɛɛma tɛ banna, a ka makari tɛ banna de, a ka fanga tɛ banna. Yesu i ka ɲumanya tɛ ban, fo ka diɲɛ ban. Yesu e ka masaya tɛ ban, fo ka diɲɛ ban. Yesu i ka masaya tɛ ban. Alléluia. Yesu i ka masaya tɛ ban. Kitabu y'a fɔ ka jɛya, Zaburu kitabu sura 100 a verset 5: Matigi ka ɲi, a ka ɲumanyaw tɛ ban. Yesu Krista ka ɲi, a ka ɲumanyaw tɛ ban, a ka nɛɛma tɛ ban. E ta fan fɛ, a tɛ ban ne ta fan fɛ. A ye ɲumanya minnu kɛ, a bɛ taa ɲɛ halisa ka o ɲumanyaw kɛ. A ma yɛlɛma, wa yɛlɛma suma tɛ a la. Yesu i ka ɲi, i ka ɲumanya tɛ ban. I ka ɲumanya tɛ banna de, i ka nɛɛma tɛ banna de, i ka fanga tɛ banna de, i ka yafali tɛ banna de, i ka yafali tɛ banna, a tɛ banna, a tɛ banna. Wa fo ka diɲɛ ban, Yesu i ka masaya bɛ to, fo ka diɲɛ ban. Yesu i ka masaya tɛ ban, ee, fo ka diɲɛ ban. Yesu i ka masaya tɛ ban, fo ka diɲɛ ban. E ka masaya tɛ ban, i ka nɛɛma tɛ banna o, i ka makari tɛ banna, i ka makari tɛ banna ne ye, i ka makari tɛ banna de, fo ka diɲɛ ban. Yesu i ka masaya tɛ banna, a ka ɲumanya tɛ banna. Wagati ta a fɔ Yesu i ka ɲi, i ka ɲumanya tɛ ban, i ka ɲi, i ka makari tɛ ban, i ka ɲi, i ka nɛɛma tɛ ban, i ka yafali tɛ ban. Matigi, ne bɛ barika da i ye, n bɛ barika da i ye, n bɛ i fo bi don kosɔn. Bonya ka da i tɔgɔ kan, Yesu. Ne balima, nin kalo ta halisa ka gɛrɛ Matigi la, nin kalo ta ka Matigi tanu, nin kalo ta ka Matigi ka ɲumanyaw kofɔ. Matigi ka ɲi, a ka ɲumanya tɛ ban. Bonya ka da Matigi tɔgɔ kan. Danaya kɛ da Yesu la. Yesu de ye kisiba ye, kisiba wɛrɛ foyi si tɛ yen. A ko ne de ye sira ye, tiɲɛ ani ɲɛnamaya. A m'a fɔ sira filɛ yan fɛ yen, a m'a fɔ tiɲɛ filɛ yan fɛ yen, a ko ne yɛrɛ de ye tiɲɛ ye, ne yɛrɛ de ye sira ye. Yesu b'e wele i ka na ka danaya kɛ. E min tulo bɛ ne la, n'i ma i ka ɲɛnamaya di Matigi ma, kunnaja b'i bolo bi ka na Matigi ma. walasa a ka ɲɛnamaya babari di i ma. An si tɛ dugukolo kan yan nɔ, an bɛɛ sigilen bɛ ka don dɔ de kɔnɔ, an bɛ bɔ yan nɔ. Wa an bɛ bɔ yan don min na, an si tɛ an bɔ don dɔ. E min ye danaya kɛ Yesu la, Yesu ko i labɛnlen ka to, i jijalen ka to, ko n'a sɔrɔ sotigi tun bɛ so na wagati dɔ, a tun na to a ɲɛ na walasa ale ka da kana kari. Nka Yesu ko ale bɛ na tuma min na, mɔgɔ si tɛ ale na waati dɔn, ale yɛrɛ t'a yɛrɛ na waati dɔn, mɛlɛkɛw t'a dɔn, mɔgɔ si tɛ a dɔn wagati min don, a wagati ma dɔn. Nka taamasiyɛn minnu bɛna kɛ ka a nali kofɔ, ne ni e an ka sigi ka o taamasiyɛnw lajɛ. O taamasiyɛnw bɛ ka ye. Ne balima, wagati sera, wagati sera i ka danaya minɛ ni sɛbɛ ye. Wagati sera i ka tulonkɛ dabila. Wagati sera i ka filankafɔya dabila. I ka ko bɛɛ kɛ ni sɛbɛya ye, i kelen ani Ala kelen. Ɲinɛ san ta ka kɛ jijali ani sɛbɛya san ye Ala ɲɛkɔrɔ. Matigi ka duba ne ni e ye Yesu Krista tɔgɔ la. Matigi bɛ taa ɲɛ k'a fɔ ko matigi tatɔ dugu la, a ye jɔnkɛ min sigi jɔn tɔw kunna ko a ka jɔn tɔw ka dumuni ko ɲɛnabɔ, e y'o jɔnkɛ de ye wa? Matigi bɛ na don min na, i tɛ a dɔn. Jɔnkɛ min tora matigi ka kumafɔlen kan, ka matigi ka kumafɔlenw bɛɛ kɛ ka waleya, e y'o jɔnkɛ de ye wa? Matigi ka kow kɛ ka ɲɛ. A y'a fɔ i ye cogo min na, a kɛ o cogo la. N'i y'a kɛ o cogo la, i na matigi ka nɛɛma ye. Matigi ka duba ne ni e ye ɲinɛ san kɔnɔ, nin kalo kɔnɔ, Yesu Krista tɔgɔ la. Yesu i ka masaya tɛ ban, o ka diɲɛ ban.